Silamɛw an fa baara daminɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. Walasa asilamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Amin. Jamana Mali Ala k'a kisi. Amin. Kabila Joyila Ala k'an don da kelen fɛ. Amin. Duguw tu la Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. Ala ka diɲɛ diya an na. Amin. Ka lahara nɔgɔya an ma. Amin. An ka taaba silamɛ su Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Amin. An sigilen bɛ kɔɲɔ min kɛnɛ kan Ala ka furu ni si bɛn. Amin. K'a ni kɛnɛya bɛn. Amin. Ala k'u cɛ kɛ den ye. Amin. Ala kɛra jati kama. Amin. Nin silamɛ jamakuluba kama. Amin. Sɔli ala Mustafa Karim. Salim. N'an bɔra yen Jakite. Naam. Su in na. Ɔhɔn. Le 3 premiers mois. Gare. L'année 2021. Ɔhɔn. An bɛ tu la. Naam. Joyila mara la. Gare. An ka su in na sigi. Naam. O ye ka na Ala barikada. Tiɲɛ. Ka na Ala waleɲuman dɔn. A belebele. Ala ye hɛrɛ min k'an ye. Ɔhɔn. An balimakɛ. Naam. A n'an kanuba. Ɔhɔn. A n'an ka kalanden. A n'an ka tu la sɔrɔ sababu. Gare. Sangare. Belebele. Awa. Wala wala. N'o de ye Sidi Jire. Naam. Min sigiyɔrɔ bɛnnen kun bɛ Alizeri jamana ma. Ɔhɔn. O ka kɔɲɔ kɛnɛ. Tiɲɛ. Furusiri kɔfɛ. Naam. An bɛ ka n ka Ala fo yan. Allahu akbar. A belebele. Sidi Jire. Naam. A y'i to Alizeri. Ɔhɔn. K'a bolo digidigi telefɔni kan. Naam. Ka taa ne ka wajulu labɔ. Sangare. A bahawadi. A ye n ka wajulu ye, a y'a lamɛn. Ɔhɔn. A ye message ci n ma. Naam. A ko karamɔgɔ Ali. Ɔhɔn. N b'i fɛ. Allahu akbar. A belebele. O dama tɛ. Ɔhɔn. N dalen b'i la. Tiɲɛ. Nka kelen b'i ka ko la, o de diyara n ye n'a bɛɛ ye. Naam. N y'a sɔrɔ i ka kuma la, i ko k'i bɔra Banikɔ. Allahu akbar. Aa ka Banikɔ ka kɛ tan. Ɔhɔn. An kan k'o dɛmɛ. Sangare. A bahawadi. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Wala wala. Fɛn tɛ n yɛrɛ bolo. Naam. Nka ni fɛn kun bɛ n bolo. Ɔhɔn. N kun y'a kanu i ka na n faso la wajuli la. Allahu akbar. Ee n ko Jire. Naam. Anw tɛ taa maa nɔfɛ ko fɛn ko. Ɔhɔn. Anw bɛ taa m'o kɛ Ala kama. Sangare. A ye nin ye tiɲɛ dara. Ne ka siɲɛ fɔlɔ yan. Naam. Jirew ka yɔrɔ la. Ɔhɔn. A ye message ci n ma k'a bɛ yafa ɲini n fɛ. Naam. Ko mobili ye cuni minnu kɛ dingɛw la. Ɔhɔn. Ni ɲɔgɔnna maa ba. Naam. Ale ka dugu sira kan. Ɔhɔn. K'a bɛ yafa ɲini o la. Allahu akbar. A Ko bahawadi. peut-être ko ale n'a y'a sɔrɔ ni siyɔrɔ man ɲɛ. Sangare. Ani ko dumuni ko. Ɔhɔn. Ka fɛn caman fɔ. Sangare. A ko a ka di n ye i ka taa an ka dugu la koyi. Naam. Nka anw ka dugu sow. Ɔhɔn. A n'an siyɔrɔw. Aa E ɲɔgɔnna maaba ka taa tɔɔrɔ ne nɔfɛ. O man di. Allahu akbar. N nana. A ka cɛkɔrɔba n'o ye Mama Jire ye. Tiɲɛ. Ee o ta juguyara ni Sidi ta ye. Belebele a walawala. O ko n ma. N nana don fɔlɔ min a ye saga fa n ye. O de ma tɛ a ko ni bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ n k'a fɔ ye. Ale labɛnnen don ka n dɛmɛ. Sabu ko ale den sababu la. Ale den de don. Ko nin ɲɔgɔnna karamɔgɔba ka se ka na ale ka buguda la yan. Ale fanda. Ale den kama. Aa o tiɲɛ na ale kan k'o minɛ n'a tɛgɛ fila ye. A dɔgɔkɛ n'o ye Musa ye. Musa ye jarabiw sɔrɔ an nɔfɛ. Nka o bɛɛ la a ma saliya. A ye tɔɔrɔw sɔrɔ aw nɔfɛ duguw la Ala kama. Nka o bɛɛ la a ma saliya. An tora o kɔnɔ sa. N balimakɛ de ko. Ko n ka muso ɲini a ye. Ee n ko cɛw i se b'o la. N bɛ muso sɔrɔ. N ko n bɛ muso ɲini. Bon komi an ka dugu ye Tula de ye. Ne bɛ se ka muso sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. N bɛ se k'a sɔrɔ Mali la yan. N bɛ se k'a sɔrɔ diɲɛ jamana wɛrɛ. N bɛ se k'a sɔrɔ Bamakɔ. Mais là n ko an ka dugu kɛrɛfɛ dugu dɔ n b'a ɲini yen. Pour olu k'an ka ɲɛnamaya ɲɛdɔn. A kana jigin u kɔnɔ ko wari bɛ tunkaranke kun an ka furu kɛ ni nata ye la a ka muso somɔgɔw cɛ somɔgɔw dɔn muso somɔgɔw ka cɛ somɔgɔw dɔn k'a dɔn an ye fantandenw ye ni furu ka k'u kan. N sɔrɔla k'a tɛntɛn n'o tɛ ne ma se Banikɔ ka muso ma muso bɛ n bolo fan bɛɛ Bamakɔ a furu wari bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ 20 kan. Lahara ko tɛ o u bɛ yen. N'anw ka furu nafolo ti sara k'a ban yan anw ka furu kɔɲɛ ti ban yan san 4 san 5 furu kelen anw ti na yan n'a sariyaw ma falen anw ti na yan. Tɔɔrɔ fu san 3 i bɛ muso kelen nɔfɛ o ma mun kɛra o denni bɛ taa damada la kun ka na ni kɔnɔ ye. Anw fɛ Banikɔ yan i ma wari bɔ muso la fiyewu o 70,000 ye i ma foyi bɔ o tɛ kɔnɔ dumuni ye dɛ mais o bɛɛ bɛ kɛ denni ma mara o ye o daburu samanen don tɛ se tobili la tɛ se ka fa mara tɛ se ka ba mara a bɛ n'i balimaw ni siniw ni teri sira bɛɛ fara k'i bila i da la e yɛrɛ ka wari bɛ ni i ta cɛ o de y'anw ka furu ye yan. N'an m'a lajɛ a ma ɲi ni Ala sɔnna k'a muɲu ne ɲɛ n b'a bɛɛ yɛlɛma. Parce que n'a ma yɛlɛma Ala kama o den ninnu bɛ gala sabu ne tɛna dɔ ɲini u la bilen ka di ka maa ma n b'a ɲini Bamakɔ de. A b'a kɔnɔ ko Bamakɔ ka den ninnu k'a donna a bɔra tiɲɛ t'o ye dɛ Bamakɔkaw bɛ cɛ valeur dɔn. Anw ka nin denmisɛnnin ninnu dira cɛw ma an faw fɛ an'an baw fɛ u tɛ cɛko gɛlɛya dɔn bon n'i ma cɛ gɛlɛya dɔn i tɛ cɛ valeur dɔn. Bamakɔ san 40 ni san 30 bɛ u ma furu fɔlɔ olu ma taa yɔrɔ si ɛ n'i y'o ta o b'a tile mais anw ta ninnu tɛ furu don cogo dɔn dɛ a tɛ cɛ mɛtiri hakɛ dɔn. O gɛlɛya b'an kan dɛ ɔ n'u o y'a gɛlɛya an b'u taw t'u bolo san min ka nɔgɔ an bɛ taa yen cɛw n ko fɛn bɛ tigɛ a mama yɔrɔ n'a gɛlɛyara an ye taa o de la an fɛ yan muso caman furula ka dɔgɔya dɔwɛrɛ tɛ o muso 1 miliyɔn 1 dulokiba min bɛ don kɔnɔ don an fɛ yan e b'a duloki kɔrɔ dɔn u b'a a cɛ ka bila ta ko 100,000 ko 100,000 ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ko miliyɔn 1. Muso kelen bon furu nafolo mana caya o bɛ den o bɛ muso yɛrɛ o bɛ furu barika ban fɔlɔ ka furu denw barika ban Ala kɛlen ka musow furula 400 a wari cɛman 400 dɔ furula dɔrɔmɛ 12 dinari 12 mais nin ye kabako ye ko bolokoli fɛ dɔw ko ten ko 20,000 ni dɔɔnin. Mais bolokoli fɛ 20,000 ni dɔɔnin. Dawuda Tarawele bɛ joli la yan ale bɛ bolokoli kɛ wa joli 500. Mais ko bolokoli fɛ 24,000 25,000. A tun b'a bolokoli to yen ni n y'a furu n b'a boloko. Ala ka nin dɛmɛ. Ayiwa. A dɔw bolokoli fɛn yɛrɛ ye dɔrɔmɛ 40 safunɛ kun kelen. Nin ye tiɲɛ dɛ. Bilahi. Mais kana n tɔɔrɔ ten. Sangare. Furu ka nɔgɔya n'o kɛra jɛnɛya bɛ dabila. Tiɲɛ. Furu ka nɔgɔya n'o kɛra muso caman bɛ furu. Naam. Furu ka nɔgɔya n'o kɛra cɛw bɛ lafiya. Sangare. Mais furu la ka juru ta i juguw bolo. Ka juru ta i ninw bolo fo k'olu ba ka ne don i juguw la. Tiɲɛ. Aa furuko kɛra baara ye dɛ. Sangare. Anw fɛ yan kɔɔri wari ni bɛnɛ wari tɛ se ka muso furu bilen. Ba bɛ feere, saga bɛ feere, sɛni bɛ feere, denni bɛ n'i ka du turu a kun kan. Ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ n ye. O de ye bolo fila ye. O kuma an balimakɛ Sidi, an y'an bolo bibi ka an balimakɛ ani n ka namunala. Sangare. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ee. Belebele. N'o ye Basalimu Konate. An ye o den de ɲini. Furu la. Belebele. Sangare. An y'a ɲini denfaw fɛ. A ɲini yɔrɔ la. Alahu akibaru. Mais ne ye baara daminɛ. Ne kun t'a dɔn ko sira dɔ bɛ Danugulakaw ni Tulakaw yɛrɛ cɛ fiyewu. Alahu akibaru. Ne kun t'o dɔn, ne kun t'a dɔn k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. Sangare. Nin ye tiɲɛ. Mais ɲɛfɛ an taara o dɔ ye. Alahu Ka taa ye. Ja a nana Bena so de la. Sangare. Belebele. Mais ne b'a dɔn ne ka laadiriya ni n ka hɔrɔnya. O tɛ se ka dɛsɛ muso la, a tɛ se diyagoya cɛ publicité kɛli la. Ɔ kɔfɛ a nana dɔ fana ko ja u somɔgɔw don. Sangare. U jɛn de ye kɔnɔna ye. Alahu akibaru. Balimaya farala furu kan. Belebele. Nin ye tiɲɛ dɛ. Ɔ su in na sisan. Kɔɲɔcɛ ni kɔɲɔmuso an ye wele bila mɔgɔw k'u ka n'u sigi yan. An bɛna gɔ tɛgɛ de f'u ɲɛna. Sangare. A bɛɛ ci kelen kelen. Nin ye tiɲɛ dɛ. A bɛ fɔ o ma ko wulibali dɛ. Sangare. An b'o de di. Bahawaden a walawala an b'i lamɛn. Parce que furu la. Ne ma yɛlɛ yɔrɔ ye furu la. Ne ma tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ ye furu la. Sabu furu yɛlɛ yɔrɔ ye min ye. C'est à dire o ti kɛ diɲɛ yɛrɛ la yan fiyewu. Belebele. O bɛ kɛ de. I kɛlen ka muso ni cɛ di ɲɔgɔn ma. O kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ. Dɔ salen. O su dalen. I bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ka furu la. O ne ye nin den in di karisa ma. A y'a minɛ ka ɲɛ. O de la kira ka Usumani ibn Affan. Usumani ye Ala kira den furu. A fatura. Ala kira tilala ka dɔ wɛrɛ d'a ma. O sara. O su don n'o. Kira y'i sigi o su kunna a ko Usumani. Ko ne Mamadu kalila Ala la hali n'a y'a sɔrɔ denmuso tɔw kun ye 70 ye n bolo. N b'a bɛɛ d'i ma a bɛɛ ka sa turu la sabu i ye hɔrɔn ye. I bɛ maa furu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais kira ma Usumani tanu furuko la abada fo den ninnu salen. Furu la mɔgɔ dɔw ti foyi ye furu la dumuni kɔ. Dɔw ti foyi ye furu la te minni kɔ. Dɔw ti foyi ye furu la moto nunta kɔ. Nin si tɛ. A ye minnu di minnu ma n'olu kɛra hɔrɔn ye. Bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn. Bɛɛ k'i ɲɛsin nakun ma. O de y'a bɛɛ ka wasa ye. Belebele. N'a ye baw fa k'u sogo ɲimi. Ni muso ma cɛ labato, bani bɛ jigin a la. Muso dɔw bɛ ka ko dɔw kɛ cɛ dɔw la bi. Bilahi ba min fagara. N'a y'a sogo ɲimi bani ti yafa a ma fiyewu. Parce que ba tun man ka faga nin dennin ka ko la. O musow bɛ yen. O kuma n'an kumana ɲɔgɔn fɛ. Faamu bi sɔrɔ. An bɛ o kɛnɛ de kan. An bɛ foli ɲɛsin Tula dugutigi ma. K'a barika da. Ani duguden bɛɛ. O kɔfɛ an b'an ka alimamiba fo. A y'an bonya. N y'o de f'i ye n ko ne ka wajuli yɔrɔ la. Ne ti alimami yɛrɛ ɲini yɛrɛ. U ti na n ko. U ti na ne ka wajuli yɔrɔ la. Ne ka wajuli 100 alimami bɛ ye kɛnɛ min kan a cayalen ye 5 ye. Yɔrɔ bɛɛ. Ne ka wajuli b'a sɔrɔ u bɛ nɛgɛ wala ni ɲɔgɔn cɛ ne faga t'o ɲini na. Tula alimami i ni ce. O de la ni ne ye e ye i ni ɲɔgɔnnaw n ka kɛnɛ kan a bɛ n da Ala la kun. N'o tɛ alimamiw tɛ ne fɛ. Mais k'a sɔrɔ ne de y'olu ka baara nɔgɔyabaa ye. U tɛ fɛ mun na sabu n'i tɛ tiɲɛ kan ni tiɲɛ kun bɔra nkalon bɛ kɛlɛ kɛ. Mais olu ma se k'a faamu. Ne yɛrɛ de ye dalilu ye diɲɛ kɔnɔ dalilu Ala ka dalilu. A bɛ fɔ min ma ko Ala ka kasi Ala ka tɛmuru o de ye Badara Ali. Bilahi. C'est-à-dire ne y'o de fɔ an ɲɛna siɲɛ caman pour ka tigɛ i yɛrɛ la. I bɛ tiɲɛni kɛ ni min ye n'i ye ne bila yen o tɛ tiɲɛni kɛ bilen. Banikɔkaw de tɔɲɔna ka tɔɔrɔ. Ala ye ne d'u ma. Min tɛ se ka fɔ n b'o fɔ. Wa bilayi walayi talayi ne tɛ se ka sogo wɛrɛ fiyewu. Ka mɔgɔ yɛrɛ ye sogo la abada. C'est-à-dire n nana kama i sɔnna o don i ma sɔn o don i ye ne dɛmɛ o don i ma ne dɛmɛ o don i kɛra n fɛ o don i ma kɛ n fɛ o don ni Ala bɛ n fɛ ne mago tɛ fɛn wɛrɛ la bilen. Ala ka kanu de ka bon n'a bɛɛ ye. Ala ka n b'i fɛ bon Ala ti k'i fɛ a bada f'i ka baara kɛ ni ɲuman ye. O la n'i bɛ mɔgɔ la o bɛ ka ne sen bali yɔrɔ ɲini cɛ min tɛgɛ b'a la bolo n'i k'i b'o sen ta Ala b'a sen da i kan. Nka balimakaw pour que k'a dɛmɛ ne kɛlɛli la ne bɛ sira dɔ d'a ma a ye se k'a kɔ dɛ n'a bɛ karamɔgɔw kɛlɛ a bɛ karamɔgɔ fugari kɛlɛ fugari baarakɛbali karamɔgɔ min bɛ baara kɛ ka tɔ ɲini a yɛrɛ ye. K'a ka denbaya bɔ a yɛrɛ ye ka n'a sigi mikoro la a yɛrɛ ye ko ka e sago fɔ e ye jɔnni den ye ba. Mais o bɛ kɛ cogo di k'e sago fɔ e ye jɔnni ka mɔgɔ ye. Parti politique ma se n'an ye yan an sera yan Ala ka diinɛ min kama cɛw a y'a to an k'o tiɲɛ fɔ. Ne kanuba i ni ce ne dugu sɛgɛlen don dɛ. I hinɛ bɛ ne la i b'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔw bɛ tigɛ i la Ala bɛ tigɛ i la i yɛrɛ bɛ tigɛ i yɛrɛ la hali muso bɛ tigɛ i la parce que dalilu min b'i bolo n'i ko bɛ ne faga i tɛna se muso bɛ tigɛ i la. Badara Ali don. Tulakaw c'est-à-dire ne bɛ aw fɛ n'o tɛ ne bɔra Côte d'Ivoire ka na de. Ne bɔra kunun Côte d'Ivoire ka na Mali la. Et puis man kɛnɛ koyi. Et puis n sɛgɛnnen don ka tila ka na furu in kɛ bi ka tila ka na waajuli kɛ yan bi. Lafiya tɛ mumuni ye diɲɛ mɛn o. Ne bɔra yɔrɔ min na n'a ye karamɔgɔ ba 100 cɛ ka taa yen ka segin u bɛ safɛrɛ de bolo. Kulo 800 moto la kulo 800. K'a boli ka taa k'a boli ka segin ka bɔ Mali la yan araba. Ka taa Côte d'Ivoire ka segin Sibiri su 3 an tɛ sunɔgɔ. Bamananw ko n'aw k'a tɛ ne fɛ a bɛ an yɛrɛ sɛgɛn. Nabaw m'aw fo k'aw barika da. Jama bɔra ne nisɔndiyara ni jama bɔli ye nka hali ni maa wɛrɛ ma na nin muso sigilen kelen kɔ walima nin cɛkɔrɔba kelen kɔ ne n'Ala ta fɔ yan. Jama ko tɛ nka tulakaw bɛ n fɛ foyi yɛrɛ tɛ n fɛ k'an fo n b'a fɛ Ala k'an bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen n ka bamanankɛ bi yan Buwa Samake. K'ani ce. C'est-à-dire f'an k'a faamu adamaden mɔgɔ ye hakili de ye. Buwa ko ma a ko Badara Ali ɲɛ b'i la. Wa min dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na n seko la fɛn tɛ n bolo dɛ min dɛmɛ ni n seko ye. Ne ka mɔgɔw ko k'a ka dɔ wɛrɛ fɔ a ko k'a tɛ kuma bilen. A ma kuma bilen. Wa i Samake. Ni Bafulu ko don ju la n'a nɔgɔndugu la yan ale y'a sagonafɛn sɔrɔ yan. Ni maa bɛ kɛ fɛn y'a la Buwa n'a kɛ patron ye yan. Mais o Buwa kelen de filɛ nin ye ka Ala ka diinɛ de taama an nɔfɛ ka digijuguw boli an nɔfɛ moto tagataganinw bɛ cɛ sira la an nɔfɛ ka dibiw boli aw nɔfɛ. I ni ce. Fitiriwale ye kafiri ye mɔgɔ tan don man ka kɛ kaburu kɔnɔna ye. A ko ne ka wajuli bɛ yen k'ale ti maa ci dɛ n yɛrɛ bɛna n sigi n b'a lamɛn. Buwa ye ni ladutigiya. O ko n'an bɔra yen n bɛ i b'a faamu Danugulakaw n b'u fo n'a b'a faamu Kamɔrɔlakaw an b'u fo o la ka dugawu k'u ye u ye kelen n'a ma a diyara n ye mɔgɔ tɔw bi yan. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ɔ n'an bɔra yen sa, an bɛna tɛmɛ ni walanda ye. An bɛ tɛmɛ ni walanda ye. N'aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye su in na, a bɛ n'o lamɛn. A b'a fɔ Sidi ni a ka muso ba ye ni k'u k'u tulo majɔ. Wa an yɛrɛ bɛɛ, an k'an tulo majɔ, n bɛna hakɛ dɔw de fɔ. Alimami tɛmɛ ni walanda ye. An bɛ taga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Lahin rajim. Sɛtanɛ min kɛra farala kɛnɛfɛn ye Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la. Ala tɛ sɛtanɛ fɛ. Wa sɛtanɛ tana ye muso ni cɛ bɛnnen ye. Sabu ko ni muso ni cɛ bɛnna ko ale sɛtanɛ tɛ se olu den la. O de la kuma bɛɛ a b'a hujuru ka kɛ ɲɔgɔn kan. O de la bamananw bɛ dugawu kɛ ko Ala k'a funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. I b'o kɔrɔ dɔn. Ne dimi kuma o k'a sɔrɔ e dimi tɛ. E dimi kuma k'a sɔrɔ ne dimi tɛ. N'an fila bɛɛ dimi kuma bɛnna, baara bɛ tiɲɛ. Ala k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Naam. K'i ni Ala tɔgɔ ye, an y'an sinsin Ala ye. Ala min y'a daminɛ n'o b'a laban. Ni furu tɛ foyi tɛ yen. Furu de ka bon ni a kɛbaaw ye. Furu ka bon n'a kɛbaa ye. K'a fɔ ne jamu ye Sangare, n'i ba ma furu i tɛ Sangare ye. K'a fɔ ne jamu ye Konate, n'i ba ma furu i tɛ Konate ye, i tɛ Kane ye, jamu t'i la fo furu. Furu de b'an kɛ halala ye. O de b'an siya dɔn. Wa furu kɛtɔ, denmisɛnnin minnu bɛ ninnu joli la, den minnu bɛ ninnu joli la, n'u ma wolo fɔlɔ, a den bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la bi joli sira fɛ. Ko ko cɛ ko ba sɔrɔ ka maa furu, a y'a furu koyi. O kɔrɔ ye jumɛn ye sisan? Ko anw tɛna kɛ ɲɔgɔnden ye bilen. Den minnu bɛ u joli la, olu de bɛ tɛgɛrɛ fɔ la bi sisan. K'u pan joli sira fɛ. Ko ba ye maa furu siri koyi. O sera so fana. O kɔrɔ ye anw bɛna wolo halalaya la. C'est-à-dire ko mɔgɔ, parce que mɔgɔ tɛ bataki ci fa ma ko ba n'i bɛ n wolo fɔlɔ i bɛ ma furu. Mɔgɔ tɛ lɛtiri ci fa ma. I fa ka laadiriya ani fa ka diinɛ ani fa ka hɔrɔnya, o de b'a to a bɛ dennin furu pour que i ka wolo hɔrɔn a tɔgɔ de halalaya la. Den min b'o joli la, olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ la. O kelen. Olu bɛ tila ka tɛgɛrɛ fɔ ko aa ko nin diyara anw ye bi sa. Ko anw mun bɛ eretari de la. Ba ko n ba bɛ muso furu la ka t'i da Alizeri. Anw dun kan ka na ka na ko dɔw bila. Ɛ n'an mana joona a bɛ gɛlɛya. Ɔ a filɛ ka muso ta yen, maa ta yen sa o. A mana kɛ cogo o cogo an ka tile fila in nɔ. Yarabi Ala k'o na. An ka mun sera Ala k'olu fana teliya. Bon n'i ye muso tigɛ dɔrɔn den ninnu b'i dɔgɔya. Ko ba filɛ ka aya filɛ. Ko ba filɛ ka ala cɛ ko ba filɛ ka ninnu kɛ. Bon den dɔw fana bɛ n'u t'u jɔ ye. K'a bada k'olu tɛ bange. Ayi ko anw tɛ sɔn k'olu tɛ na fiyewu. U y'o nigi de ko cɛ ka taa fɔlɔ. Cɛ ka taa fɔlɔ. Parce que ko ni ne nana tan ne bɛna baara min kɛ k'a fɔ ɲɔgɔnden ne a ti ɲa. A ti ɲa. O tuma i bɛ tila o muso tigɛ la, o muso kelen bɛ tila ka bila kɔ, a bɛ taa furu cɛ wɛrɛ ma, a bɛna den dɔ wolo, o den bɛ kɛ o fɛn ye. N bɛ dɔnni min kɔnɔ sisan, i bɛ batini don a ka bon kojugu. N bɛ dɔɔni, n'o tɛ dɔw bɛ ka kunkolo bɛ ka funu dɛ. A y'a sinsin Ala ye, Ala min ye ninnu di ɲɔgɔn ma, kabako ye min ye. C'est-à-dire Sidi ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ. N tigɛra maa caman na. A ko ko n ka muso ɲini, n ko ne ko a ma n ko ne tɛ muso ɲini aventure ye bilen. I bɛ na de, n b'i ye ɲɛ la. An bɛ denni yir'i la ɲɛ la. N'i b'a fɛ i ɲɛ la i b'o fɔ. N b'a d'i ma. Sabu n ko min y'anw jigi tigɛ a ka ca maa 200 ye. Aventure min ye ne jigi tigɛ musoko la. A ka ca maa 200 ye. A muso dɔw bɛ, n y'a muso dɔw cɛ ka t'u furu fo jamana wɛrɛ la taayɔrɔ tɛ n bolo kama. Muso somɔgɔw b'a fɔ karamɔgɔ Ali an da min la i ye hɔrɔn ye. Ala hali ni cɛ ma kɛ hɔrɔn ye hali bi a ko b'i bolo hali bi a ko b'i bolo. Ne yɛrɛ bɛ denni minɛ n ti kɛcogo sɔrɔ la fo n taara dɔw furu fo jamana wɛrɛ. Pour n ka to na la. A ko non ko karamɔgɔ layidu don. N'i ye min kanu ni n b'o fɛ. Kana fɔ k'i ci ma dɛ. N b'a fɛ hali ni namara don. N ko jiri kana nɛgɛ. Wa a kɛra ten koyi. N tilala ka muso wele k'a ɲininka. N ko maloya t'a la dɛ i bɛ kuma de furu de ko don. Ni furu kun tɛ e yɛrɛ ni ne kun ye ɲɔgɔn ye. Bon o tuma min man di Ala ye min ni di cɛ min ma n terikɛ don n jɛɲɔgɔn don wa n ka kalanden don wa n ɲɛtigikɛ don a bɛ tu la nka a bɛ jamana kɔfɛ n'i b'a fɛ. O ko n'i y'a di min ma a b'o fɛ. Wa kana nɛgɛ dɛ dɔw kɛra dɛ. Ɔ Ala fana ye an dɛmɛ o cogo la. I ni ce o layidu dafali la. An y'an sinsin ni Ala ye. Foyi tɛ fɔ Ala min. Balimakɛw Ala min ye ne di aw ma. Latigɛ don. Ala walahi balimakɛw Ala ye hɛrɛ k'an ye. Aw ni Ala cɛ aw tun bɛ télé de an tɛ ni munumunu ka bila waajulikɛlaw la. Ka arajo jagoya tourner ka bila waajulikɛlaw la an tɛ se k'a si bɔ yɔrɔ fɔ. Fo ni arajo y'a fɔ aw bɔra dugu min na dɛ. Mais ka n'a ye an yɛrɛ woloden de sigilen don an ɲɛkɔrɔ an ka fɛɛrɛ dɔ du ale kɔrɔ yan. O bɛ ka na Ala ta fɔ. Hali bi a bɛ ka mɛrɛmɛrɛ k'a t'o fɛ. Hasubunallah. Sangare. Ne balimaw ne jigi da bɛ Ala kan. Ni walanda in ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sikeye an bɛ Alahu taala tanu k'a barika da. K'a Ala waleɲuman dɔn. Kɔɲɔ caman na mɔgɔw bi c'est à dire f'an ka faamu balimakaw an ka segin an kɔ. An ka denmisɛnninw ka barikabaliya a ɲɛ ka ca. Nka ne bi a cɛkɔrɔbaw hakili jigin dama dama la. An bɛ tɛmɛ. An ka denmisɛnninw ti ka barika an fɛ yan. Ɲɛ dɔ b'a la. Ni muso furu kɛra anw fɛ Banikɔ yan, o bɛ fɔlifɛn minnu da ka na, o fɔlifɛn de kɔnɔ sisan, c'est à dire nin ye wajuli kɛnɛ de kan. Bon n'a y'a sɔrɔ sisan ko nin ye a tɔgɔ diɲɛ fɔli wɛrɛ kɛnɛ ye min tɛ wajuli ye, an balimakɛ Sidi ka musoko la yan, dugu o dugu bɛ tu la kɛrɛfɛ n'olu nana, olu bɛɛ na jɛnɛya kɛ bi u jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn la yan. Wa muso furulen minnu bɛ kɛrɛfɛ dugu la n'olu n'a mɛn ko sodenw, olu bɛɛ de ka den da so ka na kamalen ka so jɛnɛya la bi. O bɛɛ de bɛ barika bɔ cɛ ni muso ka furu la k'u ta cɛ. N'an ka furu bi yɔrɔ dɔ ye. Kɔɲɔyɔrɔ ninnu na e ni Ala cɛ ni bari bɛ tu la yan ka mɔgɔw ka bɔ fɔ Sirakɔrɔ jɛgɛ la ka na muso ko don. Bariko tɛ ani denni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ɔ n'o kɛra sa bon o fana kɔnɔ fana e yɛrɛ ka muso b'i bolo a kɛ bɛ ka ɲɔgɔn faamu n'a taara cɛnin ka ko in na so kana dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn ale bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ten baarakɛdenw e bɛ taa i balimakɛ nɔfɛ ko n ka cɛ ko ne ka muso yɛrɛ ma se k'a ka ko faamu sisan kaba bɔra o don kɔɲɔyɔrɔ a bɛna tigɛ ɲɔgɔn faamu a tɛ se ka ɲɔgɔn faamu a y'i janfa mais alhamdulilah an sigi bɛ yan ko wajuli an dalen b'a la hakilitigi ni kɔnɔmaya ci tɛ sɔn ka cɛ ni miiri yan. O tuma an bɛ Ala ta min fɔ yan muso dɔ tun bɛ ka dilan tigɛ cɛ la o bɛ dilan tugu cɛ dɔw tun bɛ ka dan sago muso fila ni ɲɔgɔn cɛ o b'i tilen den dɔw tun bɛ dagaden ye o bɛna waaju o bɛna sɔn olu bɛ sɔnni min kɛ fɔlɔ o bɛɛ ye barika ye o ka furu la. Ne bɛ taa dɔɔnin. An bɛ Ala tanu Ala min ye an bila nin kɛnɛ kan. Cɛw i ɲɔgɔnna dɔw y'u sen don k'u bolo don ma muso sɔrɔ. Muso sɔrɔ ka go dɛ. Muso sɔrɔ ka go dɛ. Bilayi n'i ye bɛɛ bila o de la an faw ye muso ɲini an ye dɔwɛrɛ tɛ o. An t'a sɔrɔ an yɛrɛ ye o. An ka denmisɛnninw ka laadiriya foyi tɛ se ka muso sɔrɔ yɛrɛ ye. O de la muso bɛ ɲini faw de fɛ ka d'an ma. Wa n'i bɛ taa muso ɲini f'i k'i fa tɔgɔ fɔ koyi. Parce que e tɛ danaya ma ye o. O la ne kɔni fa ninnu sara ka ban o y'an ka ɲɛnamaya tiɲɛnen ye. Parce que danbe tɛ yen. Olu de ye danbetigiw ye. Olu de ye adamadenya siraw dilan ka furu siraw dilan. Anw bɛ k'o furu siraw de nɔgɔsi k'olu tiɲɛ. Ani fa ninnu bɔra yen est ce que anw bɛ muso sɔrɔ yan bilen. Hali ni diinɛ ko tɛ. Damɔzɔnden la hɔrɔnya min tun bɛ yan. Furu siraw bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ani kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ. Anw denmisɛnw ɲɛ bɛ k'o bɛɛ ɲagami bi ka faw kuma su ye. Tɛmɛni walanda in ye. والحمد لله على كل حال. سكي أميرة تنولا هالوكا. لا بي. يلا هلك أني أميرة تنولا. وني توري أنظر فنا. أميرة تنو دكا. أميرة تنو كعلى ولي مدو. كعلى بركة ده. الله كوني أي هرسرو. قلنا يا على بركة ده. على بيهر جدي أكا. ونا يتورسرو. قلنا يا على بركة ده وكا. على بو تورو نغشي. على بو جلا نغشي. يا ربي على كنا تورو نغشي. آمين. آمين. ولا ولا. فري على كجدي. آمين. على كبركة. آمين. جو أمن يا رب المسلمين على كنوع. آمين. على كنوع. آمين. آمين. مسلمون ميتين على كنوع. آمين. أنا مسلم أو تنيو أو كتشيني تقولي أملاك أبو. سارة. أيوة. أو تنيو كلمة تقولي تقول بفلانة أو ماني مسلم. أي. أما مسلم كنا نقول تقولي. لا. l'année 2007 مالي بلامبو. تكلم تكلم مسؤول في الأوبلا أتطلع على طول الموج. سارة. 2007. ويا كنا تكلم تكلم. كمسو كلا كلا مغني ماشينينا. تكلم بيبي مسؤول في الأما. أوبلا مغني لا طول الموج تعالى. لا. ني كلمة فلان وما تزعفو. وفلان وما تزعفو مسؤول مسؤول. مسؤول مين؟ أو ني ما يتفق دورك أنا بريك أنا كنا كنا. تمام يمسك. أي بيني ني عند مسؤول ني أنا كلامي. مثل فلان ني سيدي. كسرنا ني كنانا ني. N'o fɔ n ye n ye kun wa m'o kɛ. N'a b'a fɛ n t'a jagoya d'a ma dɛ. Nka n b'a ɲini ka d'a ma. Ne ye nɔgɔmuso di mɔgɔ dɔ ma ka muso saba ɲini ka fara a kan. N'i ma jɛn i bɛ bɔ. N'i ma jɛn i furu sa. An tɛ ka muso si nɛgɛ bilen. Ba nɛgɛ fo k'a kɔrɔ k'a si jɛ. K'a sɔrɔ o ko e cɛkɔrɔba ko muso ko bilen. Yanni ko ka jɔ si ka dɔ ta. Parce que ni i kɔrɔla ni muso ta i tɛ se k'a mara o. A b'i tɔnɔ diyagoya la walayi. Mais ni fitinin y'a ta non a b'a tile wala a bɛ taa. Bon ni muso yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ e bɛ se k'ale bila bi k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ sini muso b'i tile. Mais ni muso y'a dɔn ko ni ale bilala bi e t'ale ɲɔgɔnna sɔrɔ bilen aa a b'a sago k'i la dɛ. Siri n'i bɛ dɔ ta kana bila k'a mɛn bilen o. Oh oui. Muso ɲuman yɛrɛ ye san o san ka kelen ta. U b'a nɛgɛ ko i denmisɛnnin tɔ k'i b'u ta k'a bɛ kɔrɔ dɔn e bɛ kɔrɔ i tɛ kɔrɔ e b'o dɔn. Cɛ i kan ka min kɛ o kɛ sa. E k'an yɛrɛ to muso bolo ka taa ten komi misi ninnu sɔgɔlen i fɛn dɔɔni ta. I wɛrɛ ka taa di a somɔgɔw ma denni somɔgɔw ma. Mais n'an y'a nɔgɔya n'u sera yen ko karamɔgɔ ale kɔni karamɔgɔ ale kɔni karamɔgɔ ale kɔni a bɛ se ka nin. A bɛ cɛ dɔ de bɛ to ka muso filanan furu ka d'ale ye nka a bɛ siran muso ye. Bon ne ka kasɛti minnu bɛ muso filanan furu kow kan a b'olu kasɛtiw ɲini ɲini ani muso dalen an t'o de bila a la. Bon ne y'o fɔ k'o fɔ a b'a fɔ ko karamɔgɔ ale kɔni karamɔgɔ ale kɔni. A tora ten muso ko i ka da o la dɛ. Ko da o la dɛ. Ko min b'i kɔnɔ a t'i kɔnɔ. E cɛ y'a kun koyi. Bon dɔ a nana ne de fɛ yen. A ko karamɔgɔ mais k'i ka wajuli minnu bɛ muso filanan ko kan. Mais ko i tɛ se ka taa o wajuli dɔ kɛ ne yɛrɛ ka so de yan. Aa ne ko n ko n bɛ se ka taa wajuli k'i ka so nka ka walahi dɔ di ne ma n ko n tɛ se k'o kɛ. Mais ne y'a dɔn bana bɛ yen quoi. Ne nana muso wele n ko muso san 50 muso san 50. Mais muso filanan ko kuma tɛ se ka fɔ a ye. Wa nin bɛɛ la a bɛ cɛ tɔɔrɔ koyi. Ne de sinna ka mun kɛ. Ka denni dɔ photo lajɛ internet kan min cɛ ka ɲi dɔɔni k'o photo ko ka na a wele ka don bon kɔnɔ k'o photo yira a la. N ko An ka muso bagabaga n ko nin y'i ka filanan ye an k'o kumaw kɛ an ka bagabaga an y'o kumaw kɛ mun kɛ dɔ ye ne bɔtɔ ye dɔrɔn k'a fɔ muso ye ko karamɔgɔ min bɛ ka so nin ye ko nin mana na cɛ o cɛ ka so ni muso furu wali dan t'a la k'a ti baara wɛrɛ kɛ muso furu kɔ dɛ ko ni m'i se kɔni sen na bon o y'a sɔrɔ foto bɛ ka di an b'o kumaw la ale kulo tɛ kuma la nka a bɛ fɛ ka kuma jagoya mɛn an bɛ furuko kuma la n ko a si ye san 18 ye n ko nin ka nin yɛrɛ de ye an b'o o guruguru ee muso y'i tilen k'i ko k'i jɛ k'i pari ka yɔrɔ jɔsi ka tobili ni kɛ ko ɲuman ka démarche ni bɔ. Eh non, k'i tilen ne ti 5 000. Fa bɛ taa muso denmisɛnnin ɲini finiw ɲini fini misɛnninw k'olu don k'a yɛrɛ de jagoya n jigi ten fo k'i bolo ninnu bɛɛ kɛ. Cɛkɔrɔba nana yɔrɔ ko karamɔgɔ ne ko naamu k'i bamuso ye ne ko hɔn a ko a bila n ma k'a kɛra npogotiginin ye ko hali n'i ma fɛn sɔrɔ bilen k'a taabolo kɔni b'a la. Musow tɛ a fɛ dɛ mais a kana musow filɛ n'a y'u filɛ u b'a ta tiɲɛ k'a halaki fu. Walayi ni muso caman ta a bɛ ɲɛ i ma i bɛ nɔrɔ i bɛ si sɔrɔ i bɛ kɛnɛya sɔrɔ i garisɛgɛ bɛ foni ala bɛ hinɛ i la mɔgɔw bɛ bonya mɔgɔw bɛ siran i ɲɛ i mana bɔ dɔrɔn ni pɛrɛnna a bɛɛ bɛ girigiri hali t'i selila ka fa bilen o kɔni y'i bonya ni denmisɛnnin bɛ caya i bolo ala barika la i yɛrɛ a bɛ fɔ ko nin bɛɛ ka mɔgɔw ye a ka di quoi a ka di yɛrɛ de. I b'a ta i t'a ta de. I b'a ta i t'a ta. A b'a ta du ale kɔrɔ yan. N'an taara b'a ta. Ala k'a nɔgɔya. Parce que f'i k'a dɔn ni fɛn kelen o fɛn kelen peut-être a tɛ fɛn valeur to a la ko ɲuman. Mais ni fɛn kɛra fila ye u bɛ ɲɔgɔn lajɛ dɔɔnin. O ɲɔgɔn lajɛ bɛ ɲa maa ma. Ni muso kɛra fila ye waati mana tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Muso bɛ sɔn a ka waati ka kɛ kɛlɛ la. Ayi. A n'o kɛ a ka buru bɛ tisi dɛ. Sangare. N'o tɛ e kɔni mana bɔ a fɛ yen. Alhamdulilayi e ka buru kɔni o ka ɲi. O tuma ni muso yɛrɛ y'o dɔn ko taayɔrɔ wɛrɛ b'i la. Muso b'i tilen. O tɛ muso yɛrɛ o fɛn bɛɛ ye. Hali ni mɔgɔ y'a dɔn ko ni i tɛ. C'est-à-dire n'ale tɛ k'i tɛ to sɔrɔ k'a dun. Non a bɛ to tigɛ i la bi. Mais n'a ye k'a fɔ i ye dɔɔnin sɔrɔ sisan. An kana foli namasani minɛ. An fifalani minɛ geelini filɛ nin ye. Bɛ na ni fɛnw ye ka taa n'u ye k'a fɔ ko o kɔni u y'i dɛmɛ u m'i dɛmɛ i dɛmɛnen don. U bɛ na n'u ka fɛn ye. Sangare. Ala k'an laban ɲɛ. Ani walada in. ثم الصلاة والسلام على سيد النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. نعم وراي عم يصلي على كرا بلا بلا لو محمد محمد مننا كان فرو فاني فرو يكبو باي فرو وافو فرو سنان فردا فرو كوما ايبو كورونا اي ko furu suna ani farida parce que furu yɛrɛ de ye suna ye wajibi tɛ nka sunan gɛlɛn don nka n'i ma ɲa k'i ye sunan gɛlɛn in kɛ farida dɔw b'o kɔnɔ ye fɛn dɔ bɛ yen wajibi tɛ nka n'i ma ɲa k'i y'a kɛ kɔni a tɔ bɛ tila a tɔ bɛ ka ɲɛ ala kira ko an ka furu kɛ ko walasa ale Muhamadu mando ka caya ko ka den caman sɔrɔ donc an ka muso yɛrɛ tana ye den wolo yɛrɛ ye ne nin fɔ a ye denmisɛnw a kana a yɛrɛ t'u bolo dɛ muso denmisɛnnin i bolo bana t'a la garisɛgɛ t'a la min ye kɔnɔbara ye den t'a bolo bana dun t'a la o marali san kelen o y'i ka sa tiɲɛnen de ye kana sɔn o ma fiyewu den wolo kuma bɛ muso de la a kana taa d'u ma ko fanga tɛ mɔgɔ bilen kiri kɛra kiri fanga tɛ bilen o de ye ne nɔ ye ne bɛ nin da kɔni fiyewu ne fa ko tan de ye den wolo ye bon anw dun fɛ farafinna yan bana juguw bɛ yan anw fɛ dumuni ɲuman tɛ yan anw fɛ dɔgɔtɔrɔ ɲuman ka dɔgɔ yan bon denko bɛ i n'a fɔ yirituru aw ye yiridenw min turu n'o ka sɔrɔ ma bɔ hakɛ dɔn wa denninw min wolola yan n'o seginna a ma bɔ hakɛ dɔn wa a ma n'i taara filani wolo ten k'i sigi nka a bɛ olu balota dɔn wa cɛ n'i tɛ ko ɲɛdɔn a k'i kun fɛ kɔni mais k'i sigi ko ala ala ye ko dɔ d'i ma baara dɔ kama o baara kɛ an bɛ sɔrɔli kira belebele kan an bɛ sɔrɔli a sodenkɛ sanumanw kan an bɛ sɔli sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen An b'an ka kayidi fo n'o ye Zamizami ye Sharif Usman Madani Haidara. Yɔrɔ aw ye kulo bɔ sisan ka tɛgɛrɛ fo k'a sɔrɔ Haidara ka mɔgɔ foyi t'o la. Haidara mago bɛ a jogo dilanni de la. Haidara mago bɛ a ka se k'an musow minɛ ka ɲɛ. Haidara mago bɛ a ka cɛw minɛ ka ɲɛ. Haidara mago bɛ a ka kɛ laadiri ye sigida la. Haidara mago bɛ a kana kɛ dagaden ye. Haidara mago bɛ silamɛya kɛcogo de la. Mais n'a fɔra Haidara ka kulo bɔ, Haidara mago t'o la. Baara. Kɔnɔ tɛ sigi ɲɔgɔn muso la ko Haidara. Haidara. Haidara ka laɲini ye adamadenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ka sabati. N'i ye mɔgɔya cɛ ko Haidara i tɛ Haidara nɔfɛ. Haidara ka laɲini ye an ka kɛ laadiri ye ni min kelen tɛ pɔri la. Haidara ka laɲini an ka Ala ɲini an ka fara ɲɔgɔn na. N'i y'a kɛ hasidi ye mɔgɔw nɔfɛ i ye nafigi ye wa i tɛ Haidara foyi la. Alors. Ami ala kira ko ten ko diinɛ tɔ nana kɛ kulobɔ ye. Ka sɛbɛn bila. A b'aw ɲɛna ko peut-être ni Haidara fɔra n'i ye kulobɔ dɔrɔn ayi o de bɛ ka d'a ye o de ka d'a ye. Min ka d'a ye o de ye k'i jogo ɲɛ i ka buguda la. N'i jogo ɲɛna hali n'i ma Haidara tɔgɔ fɔ i ka ɲɛnamaya bɛɛ la o y'a ka laɲini de ye. Mais tɔgɔ jala ye o mun ye? Foyi. O de la karamɔgɔ Haidara ko kuranɛ kalanni jala o fɔra min kɛ moriw ko k'a ye kuranɛ dɔgɔya a ma dɔgɔya. Kuranɛ ka laɲini ye min ye n'a b'o kɛ n'a y'a kalan o kalanli jala de ye o. O tuma an k'an jija n'an ko Haidara an k'an tilen n'an ko Haidara mɔgɔ min fa nɛnina jogo nɔfɛ k'a bɔ nɛni jogo nɔfɛ ne ko k'i b'o fɛ ne jogo ma ɲɛ i yɛrɛ janfa. A ye kuma in fɔ mun dɛ mun tɛ Haidara fɛ i mun dɔɔnin min wajuli kɛ sisan Haidara ko tɛ wajuli la komi nin ye sababu ɲuman fɔtɔ ye ka tɛmɛ. Diinɛ ko ni Haidara ko tɛ kelen ye. Ne ka karamɔgɔ don o de kungo ye. Ne da ma o de kungo ye. Mais e nan bɛ wajuli ko de la e nana Haidara ko la. O tuma n kɔnɔ n bɛna wajuli k'i ye sisan ala. Ami an minnu ko an bɛ Haidara fɛ an kana kɛ sababu jugu ye k'a lagosi. Sabu ni n'i sigiɲɔgɔn ma ɲɛ karamɔgɔ bɛ lagosi dɔrɔn e kama. N'i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ i ka foro ni min ka foro bɛn mɔgɔ dɔ la n'i da sago kan karamɔgɔ bɛ lagosi e kama. O de la anw ye kira lagosi. O de la kira Muhamadu dɔgɔyara nasaraw fɛ sabu farafinw y'a lagosi. I bɛ forodiya ye mɔgɔw la u bɛ seli la telefɔni kɔnɔ u bɛ seli la u bɛ dɔ la u bɛ seli la kulusi t'a dɔw la u bɛ seli la u bɛ dumuni na ka mun kɛ ka silamɛya lagosi. Ni farafinw y'o kɛ tubabuw nana kira yɛrɛ lankolon bɔ si. O ma ban bon a b'o cogo la n'i tugura maaba kɔ a danbe to a la. O de la karamɔgɔ Haidara kɛnɛ o kɛnɛ kan ni mɔgɔ t'a valeur dɔn ne t'a fɔ ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka maaba tɔgɔ fɔ yɔrɔ la a bɛ se ka nɛni yɔrɔ min na n'i y'a tɔgɔ fɔ n'a nɛnina e de y'a nɛni e de ye dagaden ye. I ye dagaden ye kira ko dagaden ye dagaden ye mɔgɔ min y'a fa nɛni o ye dagaden ye mɔgɔ min ye mɔgɔ nɛni min bɛ sɔn k'a fa nɛni k'o ye dagaden ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ni ne ko ye ko Haidara a bɛ lagosi sɔrɔ yan a bɛ dɔgɔya yan Haidara ko tɛ yen ne kun ye min fɔ. Ne bɛ Ala ta don n bɛna Ala ta fɔ a ɲɛna Haidara n b'i fo i ni ce. Ne walanda ye alimami. الموضوع الزوجي. A ko bi walanda o bɛ furu kan. Furuden ninnu ani an kɔrɔlenw fana an b'a lɔn dɛ. An bɛɛ bi walanda bɛ furu kan. A y'aw tulo majɔ n bɛna furu yɔrɔ dɔ ɲɛfɔ. الأشياء التي تضل بين الرجال وزوجته. A ko fɛn duuru de ye wajibi ye. Fɛn duuru o ye wajibi ye muso ni cɛ fila bɛɛ kan fɛn duuru n'o y'a jɛ aw kɔni bɛ furu la yen nka a tɛ foyi la bilen. N'a ye den sɔrɔ o bɛ kɛ mun ye? Zoro. Zoro jumɛn? Zoro ye fila ye a bɛɛ ko tɛ dɛ. Zoro min tɛ nafa ɲa o ye zoro jumɛn ye? Ni mɔgɔ min y'a sɛbɛn ko kelen ka zoro kɛ kelen kɛrɛfɛ ka taa n giniyanfan fɛ o y'a kɛlen tan ye. N'i ye zoro wɛrɛ kɛ o y'a kɛlen 100 ye. Zoro wɛrɛ mana kɛ a bɛ ji di ka taa. Nka n'i ye kelen sɛbɛn a numan fan fɛ ka zoro kɛ i bɛ zoro don ka bɔ yan fo fugan a bɛɛ ye kelen ye ka taa ye. A bɛ f'o ma ko zoro min tɛ fɛn ye. Fɛn Fɛn duuru o ye wajibi ye an balakaw kan ani falakaw kan ni kelen ye a jɛ furu la a b'o defu ye den la mori tɛ se k'o régler. Duuru. Ayiwa. Kitabu wa sunna ya tulo ma jɔ. Fɛn duuru. N'o kelen kɔni ye min jɛ dɔrɔn n'i bɔra yan fɛnɛ k'a ka réparer n'o tɛ bilahi i b'a n bɛ tila k'a defu d'i ma den la. Belebele. Alimami naam. Awalan. A fɔlɔ fɔlɔ. Ko kanu. Kanu. Kanu de ye wajibi ye. Furukɛ kan ka muso kanu diyagoya la. Wa muso kan ka cɛ kanu diyagoya la. Ni kanu ye aw fila dɔ jɛ, a ka denko de banna. A tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na ko mɔgɔw b'o kanu. N'a ma ɲɔgɔn kanu, a bɛ den min sɔrɔ, mɔgɔ si t'o kanu. O ye kelen ye. A ma ni cɛ kɛra muso fɛ, mais muso tɛ cɛ fɛ. A bɛ den min sɔrɔ, o den bɛ kɛ fa fɛ. Nka den tɛ kɛ ba fɛ. Den b'a fɔ ko ma komi e kun tɛ ba fɛ, ne bɛ fara ba kan ka jɛ k'i kɛlɛ bi. A b'o cogo la, ni ba bɛ fa fɛ, nka fa tɛ ba fɛ, a mago t'a la. Ni den sɔrɔla, den cɛmanw ni musomanw bɛɛ bɛ tugu ba la ka jɛ ka ba kɛlɛ. Ko ba tɛ maa fɛ, ne bɛna maa dɛmɛ, an bɛ ba kɛlɛ. A gɛlɛya filɛ an fɛ yan. An ka denmisɛnninw filɛ bɛ nin. Kanu. Kanu ye fɛnba de ye. Ni kanu tɛ yen dɔrɔn furu tɛ yen. O de la Nabila Isa nana a ma foyi fɔ a ka mɔgɔw ye ko kanu. A ko hali Ala ko yɛrɛ ye kanu ye. Sabu ko i mana da Ala la cogo o cogo n'i ma Ala yɛrɛ kanu, ko ni tɔɔrɔ bonyana i bɛ segin kɔ. Kanu. Ni muso bɛ cɛ fɛ a bɛ tɔɔrɔ bɛɛ mun yan dɛ. Kanu. O de la ne ko n ko Bamakɔka ninnu olu bɛ cɛw fɛ n'u kɛra min fɛ olu k'o fɛ. N'u kɛra o fɛ n'i yɛlɛla n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ t'i nɔfɛ. Belebele. Hali n'i donna kulukulu kɔnɔ a bɛ jɛn n'a ye. Parce que a b'i fɛ. Bon fo muso ka n b'i fɛ si dɔn jarabi yɛrɛ ye min ye n b'i fɛ f'o de ka dɔn. Ni kanu tɛ yen ala a den t'i mɔ diya. O ye bana fɔlɔ ye. Yarabi Ala ka aw kanu don ɲɔgɔn na. Ala k'an yɛrɛ n'an da ninnu. Parce que ne yɛrɛ bɛ dugawu kɛ mais e yɛrɛ ye kɛcogo la ala ye kɔrɔw ta dɛ. Kɔrɔ ninnu ko tɛ yan. An nege tɛ ɲɔgɔn na bilen. An nege si tɛ ɲɔgɔn na bilen. F'an ma sigi ɲɔgɔn kɔnɔ. Walahi. I bɔra Yasanba i taara Jula moto y'i bin sa la. Kana na dɛ. N'i nana n'i bɛ k'i sen digi digi. Moto b'i sigilen to. Diyagoya ye ka ne sɔn ja. Ne ye mɔgɔ de la nin. Ni moto bili ne ye ka ne bana n'o kɛra e ɲama ye. Parce que ne bɛ bila e ɲama fana. Aa nin ye kojugu ye dɛ. A y'an tulo ma jɔ a bɛna fayidaw de mɛn su in na. Naam. A filanan. A danaya. Ko muso ka da cɛ la danaya. Cɛ ka da muso la danaya. Ni danaya y'a jɛ furu la a tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na ko danaya bɛ d'a kan. Danaya o danaya mana d'a kan n'a bilala la a b'a janfa. O de la c'est-à-dire ne bɛ ka Mali gɛlɛya fɔ a ye bi bilahi. O la a bɛ alimami ta danaya kama a bɛ kɔnɔ da dɔ ka muso la. A bɛ walijukɛla ta danaya kama a bɛ ka kɔnɔ da jatigikɛ ka muso la. A bɛ président ta danaya kama a bɛ jamanadenw janfa. A bɛ maire ta danaya kama a bɛ mɔgɔw janfa. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ fa min ni ba min ye ɲɔgɔn janfa o den bɛ mɔgɔw janfa. Kani yɛrɛ nɛgɛ fɛɛrɛ foyi t'a la. O la président ɲuman sɔrɔli man nɔgɔn parce que fo ka den de labɛn fɔlɔ. Président de bɛ labɛn dilan ka yan. Ka sɔrɔ k'a wolo a filɛ nin ye a fitinin filɛ. Mais a kɔrɔbayalen ninnu ko tɛ yan. Kabako don dɛ. C'est-à-dire danaya. Danaya. Bon a ma ni cɛ dan bɛ muso la a dan b'i la yɛrɛ nka muso dan bɛ cɛ la fiyewu. Ni den nana den bɛ da fa la ni fa ye fɛn o fɛn fɔ a ye a bɛ da o la. Nka ni ba ye fɛn o fɛn fɔ a bɛ n'a fɔ ba ye ko ee ko maa kuma dɔ ko tiɲɛ tɛ. A b'a ye den dɔw bɛ sin ka ba janfa a muso n'a cɛ bɛɛ ni ba ye nkalon tigɛ u bɛ da o la n'a ye cɛ fɔ u bɛ da o la mais maa ka cɛ ti da la ko nkalon. Dɔwɛrɛ ko ba ma dan kun de b'a la. Ba de kun ye danayama ye. O tuma anw fana bɛna ba dɛmɛ danaya la ka da ba la nka maa tɛ danayama ye. A b'o cogo la kun ni muso dan bɛ cɛ la ka cɛ dan bɛ muso la. N'i den fɛn o fɛn fɔ i den ye den cɛman fara musoman kan f'a ni maa ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'a tɛ da la. Ko maa ko baba fɔ bi ko e ka muso ɲini ko tiɲɛ bɛ yan o k'a kɛ tan k'o tiɲɛ bɛ yan. Ni maa ye b'a fɔ ko de tiɲɛ kan bɛɛ ko ba tɛ tiɲɛ fɔ. Sangare. Bana bi yan de bana bi yan. Balimakɛw bana bi yan a ye kasɛti in jari dɛ an y'a cari pour que a ka lamɛn bana bi yan. K'an ka da ɲɔgɔn na. Ni danaya tɛ yen dɔrɔn an tɛ foyi sɔrɔ danaya kan. Waati bɛ ka koron na. A sabanan n'o ye fɛn duuru min ye wajibi ye cɛ ni muso kan. Al-mu'sif. Kan ka hinɛ ɲɔgɔn na. Hinɛ. E ma denmisɛnninw kɛlen rebelle wa? Ka juru da mɔgɔ ɲɛ k'u faga. Ka mugu ci mɔgɔ la don o don ko dɔ bɛ na dɔ kan. Adamaden fagali kɛra fu ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔ bi. Ko fa ni ba tɛ hinɛ olu den mana na ko hinɛ tɛ k'o dusukun na. Sangare. F'an ka hinɛ ɲɔgɔn na diyagoya. Muso ka hinɛ cɛ la, cɛ ka hinɛ muso la. N'o kɛra n'a ye den min sɔrɔ o bɛ hinɛ mɔgɔw la. A tɛ sɔn ka mɔgɔ jigi tigɛ. Hinɛ bɛ na la. Bon a b'o cogo la a fila ni kelen bɛ hinɛ kelen la. Ni muso bɛ hinɛ cɛ la cɛ tɛ ka hinɛ muso la. Den bɛ taa tɔgɔ fɛ ka wari o wari sɔrɔ la ka na maa wele ka don bon kɔnɔ. K'a bɛɛ to maa tɛgɛ. Maa n'a bɛ jɛ k'a fɔ ko bon kana foyi di ba ma. Sangare. Ayiwa. Den fana dusukun bɛ ja. Ni fa y'a wele telefɔni na a b'a fɔ ko ba ko ba kuma ka ca. A fɔ a fa ɲɛna ko n tɛ yan. A fa ɲɛna ko n tɛ yan. Nka ni ba y'a wele dɔrɔn o bɛ allo ma a ko ji don. Hinɛ hinɛ. C'est à dire den de ye kiiritigɛla ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. Ko kana an si. Ko cɛ siya dɔn dɛ muso siya dɔn dɛ. U ka maalankolonya an k'o yira. U ka maasɛbɛya an k'o yira. Maa tɛ mɔgɔya kɔnɔ ka jugu an k'o yira. Muso juguni don an k'o yira. Mɔgɔ ɲɛ b'a kɔnɔ jɛlen parili la nka mɔgɔ tɛ yen k'a yira. Den de bɛna dɔn ka na i kɔnɔfɛn de yira. An ka taa. I b'a ye sisan ko a b'o cogo kelen la kun ni cɛ hinɛna muso la muso ma hinɛ cɛ la fiyewu den bɛ hinɛ fa la mais a bada a mago tɛ ba la fiyewu ni ba ye fɛn o fɛn fɔ a tɛ sɔn e yɛrɛ bɛ ko bɛɛ kɛ hali denmuso a bɛ gɛrɛ fa la kuma bɛɛ ka fa lamɛn kuma bɛɛ ka hinɛ fa la kuma bɛɛ ka fɛnw bila ka bɔ a cɛla la ka na di fa ma nka a bada a t'a di ba ma parce que hinɛ kun tɛ ba kun ye hinɛ fa la. I bɛ ko bɛɛ kɛ a tɛ ne tɛ sɔn. Muso dɔw bɛ n'a fɔ anw ɲɛna ko karamɔgɔ k'u ye dɔnnibaaw de ye bɛɛ ne anw bɛ yɛlɛ mɔgɔw la. Ko karamɔgɔ dɛ ne denmusonin yɛrɛ b'a nɔrɔ pewu o b'a nɔrɔ ka sira si tɛ ne yɛrɛ la bilen fiyewu. Ne bɛ sigi ko hɔn ko ka dugawu k'a la ko n t'a k'u bɛɛ b'a dabali a dabalilen don n ka jɔn y'a dabali e yɛrɛ. Sangare. E mɔgɔ kun di fa la ala den bɛ ba i rɔ mɔgɔ tɛ cɛ la. Mɔgɔ tɛ cɛ la. Na a ko a naani na sa fɛn duuru min ye wajibi ye ani muso ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ falen falen jagoya don an bɛɛ kan a naani na. Al-ihtiram. Al-ihtiram. Bonya. F'an ka ɲɔgɔn bonya. Ɲɔgɔn bonya ye wajibi ye an fila bɛɛ kan wajibi la mais a tɛ ko cɛ ka na a tɛ turu tɔ k'a kunbɛn turu ayi. Ayi mais ka muso bonya o kɔrɔ ye mun ye. Kana muso lebu bɔrɔtɔ. Kana muso gundo bɔrɔtɔ. Kana muso fɛgɛya. Wa a ma ban dɛ. Kana baga muso ma ka minnu bɛ yen n'olu b'a bonya k'a dɔgɔya olu ɲɛna. Wa a ma ban dɛ. A ye fɛn min kalifa i la gundo la ni maa wɛrɛ a tɛ fɛ maa wɛrɛ k'a mɛn. Kan'o fɔ. A to a dabe la. Kana fa nɛni. O y'i fa ye. Kana ba nɛni. O y'i ba ye. N'a ye min kɛ n'o cogo ma ɲa o fɔ a ye fɔcogo ɲuman na. O de ye kana muso bonya o y'o ye. Mais muso ka cɛ bonya ye mun ye? Ala kira ko nin yɔrɔ in na ko n'a y'a sɔrɔ la te bɛ turu dafɛn dɔ ye min tɛ Ala ye ko ale Mahamadu tun b'a fɔ musow k'u te turu cɛw ye. O kɔrɔ ye mun ye? Muso te tɛ turu cɛ ye mɔgɔ te tɛ turu mɔgɔ ye. Mais ko muso ka cɛ bonya fo k'a bila bonya 15 la bonya dan. Ni cɛ ko min muso k'o kɛ. Cɛ tɛ min fɛ a dabila. Wa mama ni cɛ tɛ mɔgɔ min fɛ o b'o nɔfɛ n'anw ka musow yɛrɛ ka baara yɛrɛ ye cɛ jugu fɛ yen a bɛ taa sigi escroc nafigiya la yen. Sangare. I ka gundo bɛ sara da o ɲɛ. I bolo sutura an bɛ sigida la mais i ne kun tɛ don diɲɛ kɔnɔ. Bon anw ka muso ninnu fana u tɛ taa tile maa si fɛ hali baarakɛyɔrɔ n'u ma e lebu ye. E y'i kɔrɔtɔ ye. Belebele. Ni dɔ ko sisan n'an fi dɔ ko ee ko ne cɛ mako tɛ mɔgɔ koyi mako tɛ mɔgɔ koyi n'o tɛ ne ka dɔ di min ne y'a fɔ a ye a mɛn dɛ mako tɛ ne yɔrɔ koyi ee o tɛ e ta kelen ye koyi hali ne yɛrɛ ta kɛ ee ko ne si tɛ e k'a ɲimi ee mɔgɔ wala si k'a tigɛ na cɔri. Ayiwa. Dugu walaka walaka k'olu da ye. A tɛ dɛ. An kun kan ka nin fɔ so kɔnɔ de. Nin kun kan ka fɔ so kɔnɔ de. Ala k'an laban ɲɛ. Walayi ko an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn bonya ye wajibi n'an ma ɲɔgɔn bonya an tɛ foyi sɔrɔ ko min ma bonya o de la denmisɛnninw di cɛkɔrɔbaw bonya kana jigin u la dɛ. Bilayi ala kɛra ko an ka sijɛ bonya ko hali ni bolisɔnna don. Kana bonya ko boli dɛ a bonya ko si jɛman b'a fari la. Ala ye diɲɛ da an fa dɔ y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o ma si jɛman ye. Nabila Nuha ye san 1000 ni kɔ a ma si jɛman ye. Nabila Ibrahima de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye si jɛman ye. Ala ko a ye si jɛ bonya ko hali ni boli sɔnna don. Kana bonya ko boli a bonya ko si jɛman. N'anw ka denmisɛnninw minnu jɔ faw kunna ka n'u jɔ mɔkɛw kunna ka n'u jɔ cɛkɔrɔbaw kunna ka pɛrɛw kunna k'u ji min danga. Denmisɛnnin b'i min ka n'i jɔ. Ba a kɛra cogo di a kɛra kɔji ne tɛ se o kɛ dɛ. Mɛ fa b'a ɲini tugu-tugu komi telefɔni siniwa satɔ. A tɛ se k'i bonya. A tɛ se k'i bonya. An ka hakili to yɔrɔ ninnu na. U nana ni papiye min ye ko waati banna. An ka laban in fɔ dɛ. Na. A ko a duurunan n'o ye laban ye. A y'a tulo majɔ. A ko furu kafoɲɔgɔnya ko k'o kɛcogoya ɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ. Furu suna ni farida ko k'o kɛ kɛcogo ɲuman nɔ ani ɲɔgɔn cɛ. Bon anw fɛ yan sisan i bɛ mɔgɔw ye k'u kunkolo suli suli k'a sɔrɔ kuranɛ de ko an ka furu kɛ. O kuranɛ kelen in ko n'a bɛ jɛ muso fɛ a ye jɛ a fɛ ta kuranɛ de ko ten. N'a bɛ se muso ma furu suna ni farida a ye jɛ muso fɛ a ɲɛmana na kuranɛ de ko ten. Mais n'o fɔra anw mɔgɔw b'u kulo jɛya ko nin ye malobaliya ye n'o kɛra malobaliya min ye o na kɛ Ala ni kira nɔ ne t'o ye. A denmusow ye jɛnɛya kɛ a ma kɛ malobaliya ye. A denko ye gulɔ min fo k'u ta cɛ o ma kɛ malobaliya ye. Mais fo furu ɲɛfɔli furu dɔ ye k'o malobaliya ye. Komi a bɛ nin f'i faw ɲɛna wa mais kelen cɛ dɔrɔn ma n k'a faw de don. Ko ka furu suna ni farida kɛ kɛcogo ɲuman na. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Kana na se muso ma a sunɔgɔtɔ. Cɛ dɔw ka baara y'o ye ka na to ka n'i bugɔ muso kati. Ayiwa. O den bɛna ten don da don a tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. Dɔw bɛ dɔw kun ka dɛsɛ u tɛ sɔn wuli la. Kira ka wuli. N'a ma sɔn a b'a bugɔ a ka ye. A tɛ kɛ ten a dɔw ka wuli. A wuli. N'a wulila t'i ɲɛ ko ko ɲuman k'i ɲɛ wa. Wa ma ban dɛ. Furu suna ni farida haramu ye. A tɔgɔ disa bilalen ye muso la i ɲɛ la. Walima k'i bolo bɛ ɲɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i den mako sara. A denmisɛnnin ninnu hali ni ko ko e tɔgɔ ye jumɛn ne e tɔgɔ ye jumɛn o taara kasi jumɛn na n tɔgɔ ye ba de fɔ ko wa. Mais a tɛ se ka fɔ parce que depuis je vais bamuso in fɔ nin ka ɲɛfɔ bi. Ni Ala ye si d'an ma c'est-à-dire tila ko n bɛ fɛ dɔ wɛrɛ ka muso furu sa teliya la pour que an ka n'o a tɔ dafa dɛ. Wala nin dɔ bɛ yen wa n y'a kumaba de ta ta teliya ɲɛfɛ mais a wɔlɔwɔlɔli bɛ yen n bɛ fɛ sisan dɔ ka sin ka filanan i y'a ye tɛgɛ ma mun de ka sin ka dɔ ta dɔrɔn an ka na o tɔ ɲɛnabɔ. Ala bi Ala k'an laban ɲɛ. Ala k'an laban ɲɛ. Ko ka furu suna ni farida kɛ kɛcogo ɲuman. K'a kɛ kɛcogo ɲuman. C'est-à-dire n'an m'a kɛ an kana kɛ k'a sɔrɔ an bɛ kɛlɛ la. Muso ni cɛ bɛ kɛlɛ la datigɛ la n'i y'a tile 7 a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Cɛ y'i nɛgɛ o cogo la fo a nana fɛ. Den nana sɔrɔ o den kɛra bobo ye. E bɛ taa dɔn moriw kan ko ne fa tɔmɔ ne tɛ ka kuma ko n t'a dɔn fɛn min b'a la i ni Ala cɛ fɛn min b'ale t'o dɔn. Aw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Allo. Mamadu ko furu suna ni farida ko sanga na ko baro ye wajibi ye ani mun jɛ a tɛ baro kɛ maa kan dɛ kuma kalan fɔ don nka a tɛ kɛ maa kan baraji min b'o la k'o ka bon. An ye kitabu lajɛ ala kira ko ni muso min ye a wɔrɔ k'a walaka komi a ba y'a bange cogo min k'a jɔ a cɛ ɲɛkɔrɔ cɛ k'a filɛ k'o baraji ka bɔ ni muso ka ɲɛnamaya bɛɛ nafila seli a ye karamɔgɔw wele koyi. N'an ka musow bɛ mun kɛ? Tɛmɛ ɲɛmisɛn. An yɛrɛ y'o fɛn ɲɛnama. Wa a dɔw tana ye cɛ a dɔw tana ye u nakun ye. O ko n kɔnɔ ka nin foyi t'a la. Tɛmɛ y'i fɛ. Bon dɔw b'u jɔ ko min laada la ko malo bɛ ji la a bolo tɛ foyi rɔ i bolo hali bolo bɛ kɛ tulu la a tɛ foyi rɔ. Mais o kɔrɔ tɛ ko n'a bɛ laada la ko an k'an fɛ dɛ an tɛ fɛ laada rɔ. An bɛ dugawu kɛ an balimakɛ ye a n'an denmuso ala ka furu ni si bɛn ala ka sini bolo bɔ a la ala k'u cɛ kɛ den ye ala kɛra jati kama sɔli ala wa sun.